Minofi. Ayuba kun banana. Kitabu doko ko tumu ye Ayuba dun. Ko ni kun ye ajoyini kileche. Ki kumbi kile ye Ayuba galakafe. Ayuba ye ala wele ako ala matogodi rabbi anni masani yadur wa anta arhamur rahimin ala neddi kuna ntorola ene biseka hinenena ala ko ma korona kono togodi urkud birijlika haza mughtasalun baridun wa sharab korona ayado hadisa tede we konate moriya dalle do tede ala ka moriya ke yoro mi ko defi ala de ko Ayuba ma ibana na chedo nga isechi dugulata Ayuba ya sechi ako ala ko jibura ko ala ko imidi na ikimu nai Ayuba yo jisoli kami kamu amabana bile we jigwan sayo Sedna Yusufa afa kashira fa nyefira Yusufa aka bloquer takada akorokema ko tani ndin fama ni bloquer indama kwa ka keta nyana na ya da nyana yartaddu basirani anyebiyele Yusufa balmaken nanani fini o yoro be Yakuba kwa ma ko nenu be Yusufa kasala akocho kwa e fini ndi ko ngana dima kuika da inye korota ko niya da inye koro kinye biyele kira Yakuba e fani da inye koro anye yelera hadisa tede suratu Yusuf kira Musa kitabu dobe kwa makundu zatul majalis bana do Musa mine bana inkunye landa koro ina yimine yiri dobe ni ya bokiko bana bikeneya ona na fo Musa mako bana mi fleila kwa jiri fleya fe Musa ko chide ma ko ekungolo chena mogoto ko yiri tobi kuko ne re kira to ko ndake yorobe ala ko ma ko Musa ko bana mimbila abi mako foka nga ni fura inda ibi keneya ni bana ka ko fura ima ibisa wa ibita jana mako Musa ya to kile ka ta fura bo kana tobi ka ko kami Musa jume sayyidina Musa alayhi salam makafsa ni moye ni ko galodo hali dugu kolo yoro do kafsa doy corona daile ala yi Musa wele nyonye dola Musa ni sabara nana nyombe asuru yana o yoro ina abe fama ko wadil muqaddas towa Musa sere yorom na kwa betama ala ko ijo ikla anna alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa Musa sabara bo aboya ini sabara tina ya kira Musa ye sabara fusi kabwa sena asina ngolo tamana okmana Musa ni sabara bora ka du kono kataga asira e kwa ka sabara bo mono o yoro ingafsa Musa ka duwi yoro kafsa yoro okoni mawludu yoro sekere kuitara janema kono yoro bi sekere kumunde koso yoro bi sekere amako de koso ere ma yoro do sa do ya do ere ma kliniki kasoa ni ko goni la vitami ni kono boladu kumana yoro bi sekere amako de koso kumana mawludu ke yoro fana bi sekere adugo jabi de koso ya dugo bi jabi wuni ala kalima na dama
Haidara ka kuma do malidenw ma wɛrɛ si tɛna aw ka Mali in jɔ ni aw tɛ tubabu nana an hakili cɛnde tubabu ti maa kɛlɛ ni bolokuru ye a bɛ kɛlɛ kɛ ni hakili de ye o de kosɔn a ye walikan kalan a ka kisi u tɔɔrɔ ma mais a kana walikan kalan a ka k'u ɲɔgɔn ye Faransɛw fɛ yen i ni muso mana kɛlɛ jɔn de bɛ sauter cɛ tɛ sauter ne e y'o cɛ sauter kalan kɛ k'i bɛ i to ko i cɛ kun ya ko je connais mes droits ouais tu connais ton droit c'est vrai mais den ɲuman kɔni t'o bange mɔgɔ bi mɔgɔ ka kan kala i ka kisi a tɔɔrɔ ma mais kana wali kan kala i ka k'a ɲɔgɔn ye Mali jɔ man go Mali jɔ man go n'an kumana ni ɲɔgɔn ye dɔɔnin dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn ye mais kalan fila min bɛ Mali kɔnɔ yan kalan fila in de nana ni tiɲɛni ye arabukan tubabukan minnu b'a fɔ ko maa t'i suli maa ye kunfinw don wa an bɛɛ ka kan barika ɲini nkalon don an ka fɛn bɛɛ to Ala ma kunfin don wa n ko minnu taara walikan kalan wali jamana na olu don maa t'i suli maa ye i b'i suli i bo kɔni ayi i jɔlen t'o kɛ o o ye patron ye dɛ n'o y'i siyalen n'i ma sɔn n'i bi jamana n'a ye kɔri ni ko i tɔn ka bɔ yan a bɛ i kɔnɔ dɔɔnin maloya b'o kɔfɛ n'a sera yɔrɔ dɔrɔn a b'a fɔ cɛ a kɛra cogo di n b'i malo dɛ i b'a to a ta la koyi o ye patron ye dɛ a diyara i ye i b'o bonya a ma diya i ye i b'o bonya i m'a ye ni san finna n'i ka mɔgɔ wele n'a sanji ka bon ni san wɔlɔn bɛ na nka n'a kɔnɔ ko kuru a bɛ ɲigisa ne ye n jɛ ha c'est-à-dire Ala ye kodɔnbaga kalan e yɛrɛ farikolo ko dɔ la tɛr'i ka hakili sɔrɔ i bɛ nin bonya o ye force de ye mais Ala ko dɔ bonya fagan tɛ Mawuludu la Ala ye kabako 10 de kɛ a ka ca quoi mais an bɛna 10 dɔrɔn di waati cogoya kama na a filanan a ko Aminata ko a ko ne den Muhamadu a ko kumana min na n'a bangera ko dugukolo nɔrɔ la na kira bangera min kɛ ni dugukolo nɔrɔ la ni nɛmɛ jiginna ko kira y'a kunkolo kɔrɔta sankolo la Sadiri Musa Ala kira bangera yɔrɔ min a tununa ba la de mɛlɛkɛw y'a ta ka sanfara fɔlɔ k'o don ɲɔgɔn na ka dugufara fɔlɔ don ɲɔgɔn na fo sanfara 7 u b'a jira mɛlɛkɛw la aw bɛɛ dara min kanu kama a filɛ nin ye aw bɛɛ dara min kanu kama a filɛ nin ye mɛlɛkɛw b'a fɔ a ka to anw bolo yan a bɛ tɛmɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la olu b'a fɔ a ka to yan Jibirila k'olu ma a ti to aw bolo adamaden don a bɛ to mɔgɔw bolo aw ye fɛti da ye na
ako noro do borale Aminata la ko ala ko ye dugukolo fan bɛɛ kɛ yele na ako ale mangan dɔ mɛn ako i k'a dɔn i bangera adamadenw bɛɛ lajɛlen ka kuntigi la a tɔgɔ da ko Muhamadu na a sabanan aha kira tɔgɔ welela ko Ahamadu sani a mɔkɛ k'a wele na a naanina aha n bɛ ka ala ka mawuludu yɔrɔw d'i ma sani an ka se tuna ma boli minnu kun bɛ alikaba kɔnɔ boli 365 o de kun b'a kɔnɔ tubabuw fana kun bɛ boli sɔn boli 12 san kalo 12 kalo kalo o boli kun bɛ sɔn tubabuw fɛ kalo kelen o de la tubabu kalo bɛɛ ye boli tɔgɔ ye janvier ni février ni mars ni janvier kalo jɔra tubabuw kun bɛ dɛmɛ ɲini janvier ni fɛ ni mars kalo jɔra o bɛ na fɔ a mars ni an dɛmɛ e y'a faamu wa a ma daminɛ bi dɛ nka min ye fanga don a la a ka jɛ minɛ arabuw la o tɔgɔ ye ko Amuru bunu Luhayi Musa bolisona bɛ cɛsiri min da boli kan n'a y'a da ala kan a bɛ kɛ waliju ye ngo danaya da don ka taa bila i ɲɛfɛ haco belebele sɔngo ma ni bako ma sa nana kɔlɔnda na ɲigi sa mana kɔlɔnda na ɲigi kɔcɛma sunsun ani bacɛma sunsun k'i to bila ka sini dɔn co n'o kɛra a bɛ se ka woro cɛ fɛrɛ k'i tɛ ta i ka n da duma min mana kolongolo ka taa boli kɔrɔ o ye boli ta ye ni min nana ale kɔrɔ o ye ale ta ye mɛ mun ye kabako ye a ko i ta ta i ka n da duma ale b'a ta ɲimi ka tila ka boli ta in da k'o ɲimi k'o daji k'a kan walayi ni da bɛ boli kunna a b'a fɔ ka ni daji kɛ n kan fɛn o fɛn ka bon mɔgɔ bolo i tɛ daji to a ɲɛna i ka maaba n'i b'i nun fiyɛ i bɛ taa kɛrɛfɛ i ka mɔgɔba n'i bɛ daji tu i bɛ taa kɛrɛfɛ mɛ bolitigi bɛ daji tu boli kan mɛ kira bangera min kɛ o boli mun kun kɛlen don ka alikaba fa ni maga tɛ se ka k'o la fiyewu a boli bɛɛ binna a disi kan i b'a fɔ fɛn dɔ de y'u tal'u ka bi o kɛra kira bange don na a duurunan yɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko Kisira dagabana étages caman tun bɛ yen san ba yirikaw u jɔlen don mɛ kira bangera don min sɔgɔma o étage karila e y'a faamu wa na a wɔɔrɔnan farisikaw ka tasuma dɔ tun bɛ yen tasuma in mɛnɛnen don san 1000 sanji t'a faga dɔgɔ tɛ don a kɔrɔ mɛ kira bangera don min o tasuma fagara jɔn de y'a faga jɔn de ye ji k'a faga ala munna ala y'a faga parce que kira bangena ni e ko ala ma mawuludu kɛ e b'a fɛ ala ka mun kɛ sisan ala kira ɲɛ jɔ m'an bɛɛ lajɛlen
mɔgɔ dɔw ko ne tɔgɔ ti fɔ mais dɔw de filɛ ka avion billet ta jamana ni jamana ka mobiliw ta jamana ni jamana ka yɔrɔ dɔ sɛgɛrɛ ko o bɛna kuma ni Muhamadu ka bangeli kan ala ti sɔn janɛmɛden kana mawulu kɛnɛ kan ayi n'i nana i ka janɛmɛ ko ti bɔ maba bonya mai mama fusa mai e be surantere do dia sabara singeli ay ni ale dro e be singi birika sabara tati surantere ya ka daga soro togoti surantere ye daga soro ma ba do dogoyali de kama ala ye mogo do bonye o ma be surantere ma fiu mana surantere kondana no ise na Ibrahim ye yende ala ya daga kabna daga na sa ati boye soro ble ni nye dara ka doro ibi sabara singeli mangoya daya taye adi surantere bina barikon kono ni ya kono ko safina na kaba kalo kele ni nana jika kono ni mogo mi ye jifle fa ka bi mi ni ko ama ngo surantere ko men ngono absinga jiboti wa mogo bi nabi ma ba dogoya wallahi abe makago ko du kono ko mi surantere wa kira magalot kale ala kira ko man shada dina galabahu maoma ni dine geleya abi boka bidi ba mera bora ka mi fo jeri kuma te ne ti quartier to fawi ni mauludu sera haidara fabi neni ababi neni konate fabi neni ababi neni mbeyoro mina fu keme ka mikro shini bago dese mai muso ay sabali muso ya che toro idin bi je toro ni zande poldo zande muso fu poli yere kerebete ni mauludu de sera mawdu kala obineni ala bina cheni ta chento godi ala nana jarabi denina pati wari tuluna a deni ko ama ko nine ka wari mai annabi furu dam atari mu he sabalisa anga dalaka ko ala jume ati daka ninga wari mai anga furu dam debali bana ko musuma ko tuma kamba ka tugut ako murka dobe ya feki anga tayi chenana nere jatkera ni ko garbu mango korine ma cheniga kuma do fu wajulla nguka sigoro dam min binin ne meni ka so ya munibi ngwa ka do adona ngwa kara tukudi ko karamo ko muso nunga ko manoko ninga fetuluna amasega dalaka muso ka kodo ne ko angara mo ni ala ko ngo ni muso ko ngo anga ala tabla nge muso ya fo kwanga la je ko wori kayi niti koloni ndo ko molu debi kile ka aneni noy ne ko demso mangu ka yoro la je jona nu ye kolum se den de ma do soro ka
o nana koloni to ate den tambo yɛrɛ n y'a yɛrɛkɛ ta dɔ pana ka taa fɔ cɛ senkɔrɔ a y'i galo ta ayi i tugura mɔgɔ o mɔgɔ kɔ galo kan i t'i lahara sɔrɔ fiyewu f'i ka da senkɔrɔ a ka yɛlɛ i kan mɔgɔ ko ala e ko jɛ ko i t'i fara la i bɛ kɛ saraka y'a senkɔrɔ o t'i yɛlɛma fiyewu a y'i galo ka i tufa ka taa kɔfɛ n ko i muso ka wari n ko a bɛ so kɔnɔ a ma so taa a bɛ so ani vitesse bɔra paraka presse kojugu taara fan bɛɛ don ɲɔgɔn na a n'o vitesse kelen nana ha karamɔgɔ n m'a ye n y'o fɔ a ye ha nin ma ɲi n m'a ye ne ko ala n ko tuma n ko a kɛra cogo di e bɛ min n ko taa i ka so kɔnɔ ni i jɔra ka ɲɛsin kɔrɔ ma i kini bɛ fa lajɛ mana so dɔ bɛ yen o ni kɔgɔ furancɛ lajɛ wari bɛ yen ko maa ti gulo dogolen dɔn e m'a ɲɛɲini kɛ ala ko li abdi ma sa ala n'i ye min ɲini n fɛ n b'o kɛ n'i ye gundo ɲini pour ka taa kɛ ani warilasiri nana a ye kuma fɔ ne ma don ne b'a dɔn ne bɛ Mali jeli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o si ka kuma tɛ se a ɲɔgɔn ma a ko Konate a ko n galila ala la ko e kelen de bɛ se ka mori wari dun Mali kɔnɔ e kelen ko minnu t'a dɔn haramu don mais e de bɛ se k'a dun parce que i ye tiɲɛ fɔ n ko n ye tiɲɛ fɔ e musonin taatɔ kun don ma ne bɛ kɛ tiɲɛ fɔlɔ ye a ye nasiw bɔ ne yɛrɛ kun bɔra la ne kun tɛ moriya kɛ mais Hayidara ko n k'a bɔ ka di wa n y'a bɔ koyi kira 9 minnu taara alakira ba nɔfɛ ka taa Isa a tɔgɔ ye di Adama na ka taa bila Isa la a kira 9 kelen-kelen bɛɛ ni muso donna kɔnɔna dɔrɔn a kira 9 tɔgɔ sɛbɛn mais i ka sallallahu alaihi wasallam i k'o da bɛɛ kan a di i ka muso ma n'a y'a min Musa ti kɔnɔdimi sɔrɔ o kɔnɔ na a ka bange ti gɛlɛya o den n'o kɛra cɛ ye maa ɲuman don n'a kɛra muso ye mɔgɔ ɲuman don n'o nana f'i ye k'o tuma na ko nasi ye nasi bɔ a fɔ kira ba bi bange don min ala de ko Jibirila ma ko a ka taa ji dɔ bɔ alijinɛ kɔnɔ ka na Jibirila nana ni ji ye k'a di Aminata ma a k'a min Aminata ye dɔ min ka dɔ mun a kɔnɔ na kira bange na a ma gɛlɛya sɔrɔ n'o gɛlɛyara Sedina Mariyama cɛ ma s'a ma Sedinatu Mariyama a ma furu mais a garijɛgɛra Isa la muso min ma furu n'a ye den sɔrɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn o bange ma nɔgɔ Mariyama taara i sigi kɔda la ala ye Jibirila bila ka na fɔ a ye ko tin na kuma sera ko a jigin kuma sera ala ko a ka taa tamaro ju la a y'a sɔrɔ tamaro jalen don ko taa tamaro in den dɔ kari n'i y'a dun tin min dɔgɔya Mariyama ko fɛn min jalen don Jibirila ko a ma ko ala ko i ka taa maga tamaro jala in na Mariyama bolo da tamaro jala na o n'a ka nugu ka den ala ka sɔrɔ k'a fɔ a ma ko wa huzi ilayki jizi nakhla tamaro ju yugu o kɛra yɔrɔ min tamaro den bɛ na Mariyama y'o tamaro den ta k'o dun Isa ka tin nɔgɔyara o de la ni muso kɔnɔma ko n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la tamaro d'a ma dɔrɔn
Ni ma prese soli kaka ika dama na ya dun o kono kele ti fara muso bi jigi bangela la fiala mais on de ta hasidi o de do muridna tarife o yi muso ngeni boshila o murike mai o eche nga muriya mai galodo terima famodi mauludu kayarawla aye nusoja aye konta ala je dal de kira ka lafiya ata kira dara de je ka lafiya kama mogo shiti na mauludu kayarawla ka hamido toila ni ala tamine amen amen akana nyina jamana yiko wallahi Mali Mali bi moko kabako ya Jafari munu kumbe 22 no kumbe avion takata ani Mali ni jamana wero frontiere kata Mali darapo ki ni o do boka dobi o ba fo yante Chekoro ba yo wonu mogo min be ati sarata kalola abita ka foro la ka yere ka nyo sene o nyo tkele ko fe ki bina bla jigina kono do bina isansi bo nyo inga ka mene ka klaka sene kala udda ku kana tike I halala Allahu akbar ya rabbi ala ku tace amin ya rabbi ala ku makosa amin ni temena sekuka atiku ilakata anga jamana kuma delina ngaw ya nege kwaye korole umbla abi seku mawo ne ka chokoro do fle dugu dola yoro toko fo mai ntara fe do antura barola dalu ba bolo na e dalu inge marfa la kachi ni jugu fengo fenye marfa ka ma bebisa ngo mango ni mbe bolo ya ngo puka itake ko abonyama do olula ibina kantika ikasoko bonyama do ila wallahi c'est-à-dire abi malien de kono ko fanitiku dron de kanga mali la taka orke ote muso emi bi tobili le ka gabugo kono e mali de dodi ele kanga koloshi meni ala sona nyeda munu bambolo ni watina aba haglisi mali bi baski here bi soro adam ne na kabaire wallahi amin aya do dugola adirana na ka fotuna nyina ko beka bamba basmala tuka bismillahir rahmanir rahim wala na siga suka che hudu akanga soro kenaka ya ibe ya ale de ko kamba muso ya yere jirale la bini finije afle ko fe ko ka jira mo la ko dugo fo fe mbike ya nyina ka bebi mine nyana ma tede shude afo odi ato antemento museka teme musoro wa kaburula ngo fanga joy shu nyeba nawo ame min kaka ke o nyeba la ya rabbi alaka nawla na awolon fulana sawata oluka ba ko jibado kundo o jara bi majenta de wallahi o ko jibado kumbe sanwosa ubi mbogotigi ke ka so
mbogotigi bi kɛ k'a sɔn cogo di u bi mbogotigi kɔɲɔbɔ ka kɔɲɔminɛnw d'a ma k'a pari kɔɲuma fa ni ba bi yafa ɲini a fɛ a teri minnu bɛ a bi yafa ɲini olu fɛ o bi sɔrɔ k'a bila kurun kɔnɔ k'a talo ka taa baji cɛmancɛ la kuma na wo bɛ kurun in na kurun bi fa ji la dɔɔni dɔɔni ji bi tunu muso bi sa ko n'o kɛra k'o ye san ka hɛrɛ sɔrɔli ye musa ko tigɛ ten dɛ turu sera denni dɔ ma kerecɛn kun don ale ye alakira tɔgɔ ye bibili kɔnɔ a ma sɔli kɛ kira kan dɛ a ye muhamadu tɔgɔ min ye ko muhamadu a y'a amarase ala y'a kɛ saya turu sera ale ma u y'a bila kuru kɔnɔ k'a talo ka bila ji kan baji taara n'a ye a kɛra dimanche tile binnen ka dugujɛ ntɛnɛn na a tora baji kɔnɔ ka taa kuru nu nana don dugu la ji la ko a bɛ tunu muso kan ka tunu waati min o ni ntɛnɛn fajiri bɛnna n'o ye kira ka bangeni ye kira ye bange daminɛ yɔrɔ min na kabi kira ɲɛ dara diɲɛ kan kɔji in jara denni ma tunu bilen manil fart manil mohi manil muzil manil rafi manil khafid manil razak manil fatah manil alim wahid ishi bɛɛ bi sɔn k'a fɔ denni ye ko mawuludu ti bɛn ale tun kan ka fatu dɔrɔn a bi koji min kɔnɔ ji sina ka ja parce que kira bangera ji jɛra dɔrɔn a taamana ka na so an bolo yan walijumusoba dɔ don musoya tɛ tulon ye muso ye kerecɛn de kun don a bi yan ni kuma ka nɔgɔ a ma a ka d'an ye a kana kɛnɛ kan a nana fɔ a ye de ko a ka tuubi ka don silamɛya na a ko a tɛ seli suran dɔn a dalen tora suko na mɔgɔ min y'a kala suko la ne tɛn'o fɔ aw ye mɛ k'a ta fatiya la ka se fɔ sabi ma muso dalen y'a bɛɛ durusi kunkolo la bi a nana gilasi badenya ka bɔ Bamakɔ a nana so in na muso in bɛ yan mɔgɔ ma kalan dɛ a sukora de ko a ka don diinɛ na a ko a ti seli suran dɔn k'a ta sabi sumari bɛkɛli ala ka na bila fatiya la ala y'a bɛɛ don a kunkolo la suko la muso in bɛ yan c'est-à-dire an tɛ se ka ala ko in bila maa ye mɛ ŋunuŋunukan minnu bɛ kɛrɛfɛ o ye jɔyɔrɔ ɲininaw ni balocogo ɲininaw ye anw jigi tɛ arabukaw ka mugandanw kɔnɔ a bɛ faamu wa ala ka limaniya d'a ma ni kuma ka nɔgɔ muso in ma a bɛ se ka na a seekina masakɛ si ma sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mun ye kafiri masakɛ ye f'u ka sɛjiw kari-kari la u ka fugulaw bina parce que tiɲɛ bangera na a kɔnɔntɔnna filɛlikɛlaw nkalontigɛlaw filɛlikɛla jugu ko don n'o tɛ filɛli man ɲi filɛlikɛla bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ o tɛ dɔgɔtɔrɔw ka jahanɛmɛ ko fɔlen yan dɔgɔtɔrɔ an tɛmɛ tɛ don parce que aw fɛ yen n'i taara ko on va faire la consultation ne hakili la consultation ye filɛli de ye o filɛli bɛ se ka haramu wa i fa y'i ba filɛ ka sɔrɔ k'a ta o tɛ filɛli dɔ ye de
Fa bita fo ko Germany dobia. Ko donne ko aje ko lu mam sen Germany. O te fleli ede. Na nya chile do aboyi. Haidara Junior. Fleli bi se ka haramu to godi. Galondiga de haramuna. Kande nanjora ka yeto mi nduka na ubifiye. Haidara Junior. Ma ambora bobo. Madubea. Anchu bobo yoromina. Fevla nana ko konate ki iboko kafi. Grebu ye yere damine. Ningera andundo musu koroni. Alimbo tikido. Iboko kafi. Ngo boko ba ufe ade awu ni shima de nana yo ni boko ko ba u kono ni ti boko do yere akere munu yena ubea akere munu yena ubea c'est-à-dire ma foka mi fo moko yi fembi fenge fenyi wallahi kana sikawla surasiu finitiku wallahi Andigi yawde ala takof ala ka no deme amin fini min flela ni bita kala yoro la isigi dugma wajalna min bayni aydihim sudan kini sendo wa min khalfihim sudan numan sendo fakshaynahum wuliki joyka jalasiri fahum la yubsiruna kisetibika kisetibi ay kawo kulushi kele toila kanta abi haketo mako boyoro kaja jamana nyagamine do meka o fari ko ndo ela ibisira fungo fenya ina shiti noni koko na te afwa ay oyu labe ala kira fali kama domi ni kele chew kira ka duandure ala kira indi aya inde kala ka boka ta kenema ka tla ka ido nini masigi ka fendo ke nununa obina fo ngundi sokono kira sorola ka ibolo fa bogola ka ke kafiri nunu ngolola ka sorokata aya kenini aya di no atanadu iblisa no shetana ala hijabu do ani samara wulo flacha ale kumbe kuna fono nyoni ede ka di shetana uma ala hijabu dola na ansido doko musa Aminata akono sera kalu kono ndoma ako musoto obi geleya mununye anubi kono samazamani mununye kwale Aminata musoro ala kirala sallallahu alaihi wasallam kolo dok me maka mogo kumita jibo kolo inde la ubumi me Aminata garjikala minge na konsera kolondala kolonji kuma fo Aminata mako juru flebla kolon yere kumbi fa Aminata kumbi biri bi fiye ngono jisoli chukomina akuma ka mine fa kolola ti ka sorokata nani jeneba woni uroke wonana olu kumbi juru fleji ni ala kira ba na kun demena jiri o jiri kerefe ni kira ba kun temena kabakuru fonfe kerefe ni be kun ba fo subhanallahi walhamdulillah kira ba ma jeli katima jiri jushi kerefe ni ala madado o de la bangi do sera kono munu be koronfe olu tara klebe fe munu be klebe fe olu tara bani fe munu be bani fe tara baba fe nu e nyogon kumbe sanfe kono ba fa kara togodi ubu kama prepare e anso jara Muhammadu Bangera anso jara Muhammadu Bangera Musa oye kono ala ka danfe belejele lafiya soro
jekera neme ye yele bora fambe a ko tumana ko abi nyine anve amunu nana mawludula ko anga wuli kanjo ka ala kira bonya jira ni sojaye ni farfoni ala kalimana da ni soja ala kira Muhammadu bangena kanuba ni soja ala kira Muhammadu bangena kira Muhammadu bangena babina dawlode bangena kira Muhammadu bangena babina dawlode bangena kira babina